kolokani sira bila an bɛ segu sira ta an bɛ nɔngɔn karikɛ k'an jɔ fana arajo dafina ale bɛ yen o ɲɛmaa ye mamadu dunbiya promoteur dawuda bagayogo japon foli bɛ lase a ma n'an bɔra yen an b'an gosi an bɛ taa an da tomiya fɛ n'an donna yen arajo wa fm bon o ɲɛmaa ye siriman kulubali an bɛɛ ni den don foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ promoteur o ye docteur abdulayi danbele badabada foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ musa ba caisse de retraite ɲɛmaa y'ale ye an ka musokɔrɔba madame mungɔrɔ jeanne kamati foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ kirisini mungɔrɔ duguli kirisini bɛ fo sanba jara tamu zɛbɛ cenu professeur dɔ ka bɔ bangasi kɔnɔna la directeur d'école fana don a bɔ an bɛ taa sikaso n'an donna sikaso botɔn fm ale bɛ yen o ɲɛmaa ye mamadu siribe bɛɛ k'a ma ko basio programme o kalifalen don sori i tarawele la arajo danbe ale fana bɛ kunnafoni k'a sɛbɛkɔrɔ jɛnsɛ sikaso kɔnɔna la yaya jurute ɲɛmaa y'ale abubakar sanogo bɛɛ k'a ma ko buteli n'an bɔra yen tukɔtɔkɔ b'an na sɔrɔ ala ni baje fm sanfɛ mokhtar cham ale ye promoteur ye foli bɛ lase a ma arajo badenya ale bɛ mana kɔrɔ o ɲɛmaa ye yakuba maruko a n'a ka cɛdenw bɛ fo arajo bɛnkola ale bɛ senu ne o ɲɛmaa ye musa kɔnɛ numéro 2 foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ arajo sigi ja kalana 98.5 o ɲɛmaa ye umar kulubali ne bɛɛ k'a ma ko baru régisseur saran dunya foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ arajo fm jɛ kura ale bɛ ɲɔrɔ nin waati na mohamed de fayingina foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ ɲɔrɔ kɔnɔna la abu safinɛ jara ninnu ne arajo ye an ni arajo minnu kɛlen bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kunnafoni a bɛ se ka jɛnsɛ cogo min na nka mun ye sira o sira bɛ yen ko arajo tɔw bɛ sɔrɔ a sira fɛ n'o bɛ réseaux sociaux kofɔ n'i taara play store la n'i y'a gosi i bɛ nura fm sɔrɔ yen mun ye zeno n'i y'a gosi i bɛ nura fm sɔrɔ yen facebook n'i donna o kɔnɔ n'i y'a sɛlɛ nura fm i b'a sɔrɔ siga t'a la abu mun y'an sigiɲɔgɔn ye foli bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ dɛ musa ɲare ale ye garage belebele ko ɲuman ni wɔrɔda la yan cɛjan foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ n'o bɔra yen amadu kɔnta ale b'anw lamɛn kasi la badabada foli an b'a ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ musa sinajogo ale b'anw lamɛn gine foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ yakuba sanogo ne bɛɛ lajɛlen ka ma sefa kalako ko min de kalanna sefa kalako foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ abu bɛɛ lajɛlen bɛ fo o tɛ jama ka jan kosɛbɛ nka mun ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan nin waati na foli an b'a ta ni k'u bɛɛ lajɛlen ni k'u sɛgɛrɛ n'o ka kan o sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ k'u b'u ka baara bɛɛ lajɛlen de bila mun ye nura fm kunnafoni balan tiɲɛ don ko a balan bɛna dayɛlɛ tiɲɛ don o tɛ n'o don n ka cɛ ka kan i tɛ nin lajɛ yan sa facebook lajɛ a ye ne ta in lajɛ o ta de ko don e ka nin telefɔni nin tɛ ne ta in lajɛ ayi ale bɔra ka doni o a ka ɲi kɔni awɔ ale bɔra ka doni ne telefɔni na foyi t'a la u tɛrɛ ne ka telefɔni ma ɲi ni ɲɛmaa ta yan ne ta ka ɲi n'a ta ye ta bɔra tasa joli ne ta ka ɲi n'a ta ye ɲɛmaa ta bɔra États-Unis la jumɛn n'ale ka États-Unis ye arada de ye ayiwa n y'a fɔ yan ne abu kajatu sanugo ale b'a anw lamɛn daniya tarawele an sigiɲɔgɔn don madame kɔnɛ worikiya kulubali foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ vieux jara reparateur belebele don ka bɔ nafaji kɔnɔna la wa mun ye ɲɔrɔ serifikɛ abu kanubaga belebele don foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ yusuf magasuba ko ɲuman ni wɛrɛda magasuba an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ maliden minnu bɛ nin waati in na jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnama ye baba adama ture a n'a ka cɛdɔn foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ faransi kɔnɔna la o faransi kelen na ye alasani fofana bɛ yen badabada foli an b'a ta ni ka maa fila ni ka a sɛgɛrɛ aramata dunbiya ale fana bɛ faransi foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ale jiginɛ badabada foli a bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ faransi makan diko an b'a fɔ faransi zumana jakite ani madame jakite safiyatu kamara ninnu bɛ anw lamɛn faransi abu foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ o faransi kelen na ye mun ye awa tunkara an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ a n'a balimamuso sisi tunkara abu ninnu bɛ fo faransi kelen na ye asitan kulubali badabada foli an b'a ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ abu n'an bɔra faransi an bɛ taa nin waati na espagnol fɛ yen mun ye alimaɲare ale bɛ yen ale bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ dramani keyita ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko nura espagne madrid dramani keyita foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ espagne kɔnɔna la sori jalo fo ka taa fara mun ye jibiri ture kan olu b'an lamɛn itali foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ lamɛrikaw fɛ yen an ka fulakɛ sarama ale bɛ yen amadu jalo lada ma ko lada foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a jalo ani a ka sumisa abu u bɛ fo ko amérique kelen na ye yusuf tarawele an b'ale fo brooklyn badabada foli u bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ an ka kadɔmuso ni layidu kadɔmuso mun n'a y'a fɔ n'a b'a sɛlɛ o de ye gafuda awa gindo ka bɔ new york kɔnɔna la awa gindo an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ o new york kelen na ye aliou sibi a b'an lamɛn amérique badabada foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ mamadu sumunu ani madamu sumunu madame kɔnɛ madu si philadelphie
Mbali Traoré Amérique fo ka taa fara mun ye madame Québec Yatou Diakité Madu Touré Angola Samba Traoré Angola Abu Nunu ma on lamɛn foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Fatimi Jawara Damagle Atlanta badabada foli an b'a ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ Musa Dambélé ale bɛ Genève an bɛ Musa Dambélé foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ Amadu Bagayogo Indonésie badabada foli a bɛ taa ni ka maliden fɛn fɛn bɛ yen nin waati in Indonésie a bɛɛ lajɛlen bɛ fo Bagayogo ale kelen tɔgɔ la Côte d'Ivoire fɛ yen Mahamadu Umaru Ba Eli Diko fo ka taa fara Maliyaso kan foli bɛ taa ni ka ninnu sɛgɛrɛ Kɔngokaw fɛ yen badabada foli a bɛ nin waati in an b'a ta ka Tijani Jawara Damagle mun ye Kɔngo Tijani Jawara bɛ fo n'an y'ale fo mun ye Modibo Tambura a fɛnɛ bɛ an lamɛn fo ka taa fara mun ye Umaru Diop kan foli bɛ taa ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ kosɛbɛ nin waati in na mun ye badabada foli an b'a ta fɛnɛ ni ka Mariam Kone an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati in na foli badabada foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Mamadu Kulubali Mama Kulubali Boubacar Dambélé mun ye Cherifu Kanumba an b'a a fɛnɛ fo André Drabo ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo nin waati in na Mahamadu bɛ k'a lajɛ nin waati in na bɔlɔlɔ sira fɛ foli bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mariam Samake a bɛ k'a lamɛn ka bɔ Paris an b'a fɔ a ɲɛna ko a Samake Abu Safinɛ kunnafoni kɔni ka ca a caman bɛ yan bi dɛ yɔrɔ caman bɛ e ko an ni Faransi ka ko yan a ma ban sa wa furu sara pewu fo a tɛna dilan tɔgɔ tɛ nabilen koyi u k'a lajɛ koyi ayi I tɛ se ka dilan bilen u k'a lajɛ dɛ n k'a tɛ se ka dilan a bɛ yɔbɔ yaba kɛ nka est-ce que a bɛ sa pewu an ta yin a tɛ sa pewu dɛ nin furu in nin ko banna pewu an k'a lajɛ nin ko banna an k'a lajɛ kunnafoni kɔni ka ca kunnafoni caman de bɛ yen an ni Faransi ka furuko kumaw bɛ sen na o b'a la bɔlen kɔfɛ mun ye an ka lakanabaw n'o bɛ lɛfama ko fɔ olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ min bila sen kan nin waati laban ninnu na a kɛlen bɛ sababu ye mun ye Bamanciw ni k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ wa a kɛlen bɛ sababu ye ni k'u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ a bu n'o bɔra yen mani mɛn mani ye si de ma labɔli kɛ siga t'a la dɛ nin kɛra commune de kɔnɔ dɛ muso dɔ ko mun bɛ yen an ka nin tɔ bila fɔlɔ muso dɔ ye mun kɛ an ka nin tɔ bila an ka nin kuru ayi n'a ka jugu kana don a kɔnɔ kojugu ayi mun kɛtɔ don o de fɔtɔ don dɛ min sɛbɛnna o de bɛ lakale o de bɛ lakale aramu an yɛrɛ ka jamana kan n'a ma ɲɛ ko a sɛbɛnna a bɛ fɔ lakaleli kɔni o tɛ ko ba ye abada an kɔni m'an sɛla an kɔnɔ tɛ n'a kɔni sɛbɛnna hali n'a b'i kunkolo sanfɛ an bɛ tagama a bɛ fɔ dɛ siga t'a la dɛ tabarikala ne tiɲɛni kɔni don n'a bɛ ɲɛli de kɛ Abu Safinɛ hali n'i kunkolo sanfɛla don an b'an da fo n'a sɛbɛn tɛ fo n'a ma sɛbɛn siga t'a la dɛ an y'o de fɔ Nuru FM an bɛ masa in tanu k'a ba sɛbɛkɔrɔ barika da o sabu kɛ anw sɛbɛnnen tɛ politiki maa la wa mun ye jagokɛla an sɛbɛnnen tɛ maa si la fiyewu voilà fiyewu parti pris o tɛ yan dɛ o tɛ yen abada parti pris kɔni Nuru FM na i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ fo o tɛ yan dɛ ni cɛ anw ta ye Maliko ye politique ko tɛ siga t'a la dɛ Maliko don n'a tun ye Mahamadu Adama Mayiga Dia a tun bɛ radio in ta k'a di politicien ma n'a tun y'o kɛ olu sago de bɛ fɔ kojugu nka a jɛra olu ka nafolo kɔ a ko a ka nafolo a ye taa n'a ye ne mago t'a la opérateur économique u ka nafolo a ko a ye taa n'a ye ne mago t'a la ne ye radio in dayɛlɛ tiɲɛ de ka fɔ a kɔnɔ a banna jamana in bɛ jɔ cogo min na jamana jɔkan o kanw ka fɔ o k'a fɔ a kɔnɔna la kumaw ka fɔ o waleyaw ka kɛ kanubaw bɛ dɔɔni minnu diyan an n'an wasa don an b'o kɛ k'an ka radio balo a banna a banna kosɛbɛ n'i y'o di n'i ma kariya i bɛ sa jɔnya la i bɛ sa o la dɛ siga t'a la dɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔgɔnɔw ka ambassadeur fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'i munumunu n'a ye ka na kunnafoni an ka na balan dayɛlɛ Nina Abu Safinɛ Jara dugawu ko o jaabira ni waati na an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM de la 94.4 tɔnbi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la sirajan ma an b'a dabɔ mun ye Adama Jabira Adama Jabira an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ ni waati na Faransi an yɛrɛ tɛnɛmuso n'o ye tanti VIP ye tanti Ajaratu Traoré ni waati na ka bɔ Kalaban Kulubilenni na an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Kalaban Kulubilenni ale kɔnɔna la indépendant ne bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni ale Masire Diop a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye fɔ ka bɛn mun ye bɛnbaliya mun n'o dugu jɛra nin waati na an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛla la a ko a ma kɛ c'est tout c'est fini wa Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye tɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 28 ma i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun bɛ Faransi kunna bi n'o de Emmanuel Macron ye Emmanuel Macron a kɔni ye wele bila mun ye a ka maa de bɛ jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔna la yan i kɛra civil ye o i kɛra sɔrɔsi ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka baara bila nin waati in kɔni kɔnɔna la tile 2 de bɛ bɛɛ lajɛlen bolo k'u ka baaraw bila wa k'u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ dabaliw sigi sen kan u bɛ se ka segin ka taa Faransi cogo min na yanni nin kalo kura mun jɔlen filɛ nin ye n'o bɛ mars kalo ko fɔ
yani o sali o cɛ Fatigaba ka fɔlɔ mun ye Masire Diop ye a ko maa caman kun y'a bili kunna o sabu kɛ mun ye Ikranikaw fɛ nin waati na i bɛ na ye k'a fɔ ko Dagaba a wulilen de ye koyi mun ye Ikrani ani ne Russie cɛla cɛ ni du ye ko jateminɛ k'a lajɛ Union européenne ɲɛmaaba o kalifalen don mun ye Faransi de ma bi maa caman hakili la k'a fɔ ko mun ye o gɛlɛya mun n'a bɛ Faransi dala Russie kelen bɛ ka gɛlɛya mun ta ni ka Faransi kɔni k'a sɛgɛrɛ nin waati na ko waati kun na ɲinɛ anw kɔ dɔɔni Fatigaba ko a ko tɛnɛn don n'o bɛnna février kalo tile 28 ma mun ye président Emmanuel Macron a ye wele kɔni bila mun ye a ka maa minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ la yan i kɛra civil ye o i kɛra militaire ye o ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ u caman de bɛ baara kɛ mun ye anw ka département o kɔnɔ la n'o bɛ anw ka ministre so ko fɔ u ka maa caman de bɛ baara kɛ o kɔnɔ la an bɛ don min na ko bi ko wulikajɔ ka kɛ joona k'u bɛɛ lajɛlen ka segin so yanni mars kalo in kɔni ko o bɛ ban pewu Fatigaba ka fɔ la a ko gan u bɛ segin kun mun na kɔni o kuma dɔn fɔlɔ nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ u yɛrɛ ka maa kuntalajanya mun n'o b'an ka jamana kɔnɔ u ka maa hakɛ mun bɔ n'o b'an ka jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ fana o hakɛ ma dɔn fɔlɔ nka Fatigaba ko mun ye Macron a filɛ ka wele bila maa minnu ma tan maa caman kɔni b'u la n'o ye Faransi ka denw ye u bɛ baara kɛ an ka ministre so kɔnɔna la wa mun ye an ka maa ministre so caman bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko olu ka conseil ko o don Fatigaba ka fɔ la a ko nin kunnafoni yɛrɛ sa ni ka a tintin i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Faransi n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ka lasigiden mun kun bɛ anw fɛ yan n'o ye Joël Maire an y'o sɛbɛkɔrɔ gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o sabu kɛ a tun bɛ sira fila taama mun na an y'a gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nka u ka chargé d'affaires o kɔni taara kunnafoni ni ka taa a di an ka ministre mun bɛ yen n'o de ye Abdoulaye Diop ale de ye ministre min n'o ka baara bɛnnen don ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli o ma ale taara mun ye Faransi a masakɛ ka cikan ni ka t'o lase Abdoulaye Diop o ma o bɔlen kɔfɛ mun ye mars kalo tile fɔlɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko o cɛ kelen n'o de ye Laurent Favier ale de ye Faransi ka la chargé d'affaires an bɛ don min na ko bi ambassade o kɔnɔna la a wulila pereperew a taara se mun ye an ka colonel major Daoud Aldi Mohamed ma ale ye mun ye ministre mun bɛ yen n'an ko ma ministre de la sécurité et de la protection civile ale ye o ɲɛmaa ye o sabu kɛ mun ye tubabu ninnu n'a bɛ Faransikaw ko fɔ u ka maa de ka ca mun ye nin ministre so in kɔnɔna la ko mun ye nin ka cɛ kofɔlen n'o ye Laurent Favier a taara kibaruya fana ka taa a di o ma ko mun ye olu marabagaw kɔni y'a laɲini n'o bɛ Macron n'u ka gouvernement ko fɔ k'u ka civil minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa fara mun ye u ka sɔrɔdasi minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sen kan u ka segin ka taa so yanni mars kalo in ko o ka ban wa mun ye tile fila k'u bɛɛ lajɛlen ka baara bila tile fila de b'u bɛɛ lajɛlen bolo u ka baara bila nka k'u kɔni ka segin ka taa so ko yanni mars kalo in kɔni ko o bɛ ban Fatigaba ka fɔ la an bɛ don min na ko bi siga t'a la koyi Abu Safinɛ Jara a gɛlɛyara anw ni Faransi cɛ fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara mun ye politiki kɔni kɛnɛ kan a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara a ko ni hakili b'a la u ka ambassadeur mun kun b'an fɛ yan n'o ye Joël Maire an y'ale gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la yan o sabu kɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na sira fila taama ale cɛ kun kɛlen bɛ k'o baara k'o bolo da o yɔrɔnin bɛɛ mun ye Union européenne ye u ni Union africaine ye sigi laban mun kɛ n'o kɛra janvier kalo tile 17 mun ye président Emmanuel Macron a kɔni ye a bugunatigɛ k'a di kɛnɛ kan yen koyi k'a fɔ ko ale ka sɔrɔsiw n'o bɛ barikani ko fɔ fo ka taa fara mun ye Takuba kan Abu Safinɛ Jara k'u si tɛna to Mali kɔnɔna la bilen Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba ye n'o de ye Masire Diop ye a ko mun ye Faransi a n'a teri jamana ninnu u kɛlen bɛ ka jagili jumɛn de ta u kɛlen bɛ ka kɔrɔfɔ jumɛn de fɔ ka ɲɛsin an ka fanga marabaaw ma u kɛlen bɛ ka jalaki jumɛn de ta ka bi nin waati na an ka fanga marabaaw ma k'o sabu kɛ ko min ye sɔrɔdasi ninnu k'u tɛ fɛ ka fanga de bila cogo si la ko ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ ko kalo 18 de kun fɔlen don ko transition kan ka kɛ ka bɛn o 18 ma ko kalata k'o kun ka kɛ ka bɛn février kalo tile 27 o ma ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o ti kɛ bilen k'olu n'u ka cɛdenw k'u lasegin so k'u kɛlen bɛ ka nin jalaki ta ni ka an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ an marabaaw ni k'u sɛgɛrɛ nin waati na Fatigaba ka fɔ la hali bi a ko ni du ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara koyi an ka charte mun bɛ yen charte n'o o kalannin kura n'o kɛra mun ye CNT kɔnɔ la nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko mun ye an ka transition kuntala a bɛ daminɛ kalo 6 la ni ka n'a bila kalo 5 la a b'u nin fana fɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko Faransi sɛbɛkɔrɔ siranna Fatigaba ka fɔ la a ko Faransi kɛlen bɛ ka jalaki jumɛn de ta tuguni ka anw marabaaw k'u sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye anw marabaaw kɛlen k'u bolo bɔ k'u di maa mun ma n'o bɛ mercenaires ko fɔ an ko mun ma ko société Wagner ko ni Wagner kɔni ko n'o bɛ jamana in kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la koyi k'olu n'o tɛna cɛ ka baara kɔni ko ɲɔgɔn fɛ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ Macron ye nin kɔrɔfɔ minnu fɔ walasa ka nin kɔrɔfɔ ninnu a timɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko hali waati tɛmɛnen na hali a ma mɛn u ka mun ye jalatigiba dɔ kɔni o nana an ka jamana kɔnɔ la mun ye n'an k'a ma ko général Laurent Michon ale kɔni nana yira k'a fɔ ko siga t'a la koyi ko mun ye mercenaires k'u b'an ka jamana kɔnɔ ko mun ye Wagner Russie ko siga t'a la k'u b'an ka jamana kɔnɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'ale yɛrɛ ɲɛ u ye ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a ko bɛ nin taabolo na ta k'u ka segin
segin ka taa so Eh. Abu Samina Jara Tɛmɛ. a kɔni bɛ don min na i n'a fɔ bi baara in gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara Faransi filɛ ka miirina kura mun ta nin Awɔ. ka hakilina kura mun ta nin ale ka maa o maa de bɛ an ka jamana kɔnɔ i kɛra civil ye o i kɛra sɔrɔsi ye o ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan a ka segin ka taa Faransi yanni masi kalo in ka ban Macron ni ka cikan don k'a lase Faransikaw ma nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔ Masire Jɔpɛ ale kalimukalatigi Abu Ibunya o b'a la bidi kɛra k'a fɔ Masire Jɔpu an b'a fo a n'a ka kan k'a fɔ bamananw ko npogotigini ni a kɔniya fɔlɔ bɛnna filani ma a bɛ siran dɛ. k'a dɔn k'a fɔ den wolo a na sira a tɔ ɲɛ ko wallahi i bɛ siran. n bɛ n bolo don A don. n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le nouveau réveil le nouveau réveil a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Faransi ambassadeur la Awɔ. Joël Meyer waati min na i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i da donna a kɔrɔfɔw la sisan Awɔ. Joël Meyer k'a dɔn k'a fɔ a nakun tun ye baara min ye kɛrɛnkɛrɛnya la bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama Awɔ. k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Joël Meyer la Joël Meyer. waati kɔni sera k'a dɔn k'a fɔ a nana i da don fɛnw na Kosɛbɛ. fɛn minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu tɛ a ɲɛsira la Wallahi. a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Joël Meyer la Meyer. a ka taabolo a yira Awɔ. fɛn min bɛ tali kɛ u ka ministre des affaires étrangères la Jean-Yves Le Drian Drian. waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye kɔrɔfɔ cɛjuguw ta Le Drian. kɔrɔfɔ cɛjugu minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lagosiliw minnu bɛ tali kɛ sababu ye ka se ka anw ka jamana faamaw A y'a ka kɛ se ka dɛ. olu lagosi koyi Kosɛbɛ. o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Joël Meyer y'a fana la kosɛbɛ. a b'i n'a fɔ ale fana tun bɛ dibi caman na k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ yan k'a sababu ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɛ bɛ sababu ye ka Ngwara k'a da fanga la bi Hali. kɛrɛnkɛrɛnyana minnu ni olu bɛ wele ko opposition mɔɔw a b'i n'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na parce que b'a ka fɔ la Joël Meyer ani olu fana tun bɛ ɲɔgɔn ye fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Jean-Yves Le Drian la Drian. ministre des affaires étrangères français ale tɛ Awɔ. k'a dɔn k'a fɔ ale fana a ye kɔrɔfɔ cɛjuguw ta Le Drian. kɔrɔfɔ minnu bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu k'a jira k'a fɔ minnu bɛ anw kunna bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu tɛ autorités ye Wallahi. wa k'a dɔn k'a fɔ ko maa man ka kala foyi A y'an to dɔgɔya ani koyi. faamaw la A y'an dɔgɔya. d'a kan k'a dɔn k'a fɔ ninnu kun kan ka fanga ka a cɛ ka bɛn ni waati min ye fanga kun kan ka kuncɛ ka bɛn ni février kalo tile 27 k'a dɔn k'a fɔ ko u filɛ ka coup d'état don coup d'état kɔnɔ coup d'état tɛko 2 k'a dɔn k'a fɔ wa ninnu tɛ se ka jate fanga ye bilen An y'a wa kɛ puis fiyewu. k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye fanga ye minnu ni an bɛ se k'u wele ko illégitime Joël Meyer k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu kɛra fɛnw ye A t'a se bamananw fɔlɔ. ko ten ko sisi a bɛ bɔ karatɔ da Bɔra da dɛ. Joël Meyer k'a dɔn k'a fɔ hali o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Joël Meyer Awɔ. a yera taabolo la taabolo minnu b'a jira k'a fɔ fanga in u b'a fɛ k'a dafiri Wallahi. kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga jumɛn de ko don Sokɛli Kukala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ ale ka gouvernement A y'a kɛ. Asimi Goïta k'a dɔn k'a fɔ ale min ni o ye cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye Wallahi. bi k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni kɛn kun bɛ ka waleyaw ta waleya minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u ni fasodenjugu dɔw kun bɛ a baaraw la Wallahi. o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a yera k'a fɔ maa minnu ni k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛn bɛ ka Ngwara da jamana ɲɛmaa la walima ni u kɛn bɛ ka Ngwara da k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ɲɛmaa la Hali. olu caman de bɛ yen minnu ni olu kɔni yera k'a dɔn k'a fɔ Fatiba ka fɔ la Awɔ. u ni Joël ko u yera ɲɔgɔnyew la A kɛra. ɲɔgɔnye minnu ko don a ye k'a dɔn k'a fɔ ko maa si ma se ka bɔ a ɲɔgɔnyew kɔnɔ kumaw kalama nka dɔw ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ a b'i n'a fɔ ninnu kun b'a fɛ ka fanga in k'a dafiri tuguni koyi Awɔ. o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli Kukala Mayiga a masurunnama dɔ bɛ yen Kosɛbɛ. kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ ko u kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka nin cɛ in ɲininka cɛ in kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ minnu fɔlen filɛ nin ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don koyi wa ko u bolo bɛ a kisɛw kan ni o ye preuve ye k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko maa damadɔw yɛrɛ minɛnen bɛ minnu ni olu donna kaso la k'a sababu kɛ kuma fɛ ka fanga k'a dafiri koyi parce que b'a ka fɔ la ni maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u ye nin waleya cɛjugu ta ka transition k'a sɛgɛrɛ o tɛ sababu la k'a dɔn k'a fɔ Joël Meyer min ni ale tun ye ambassadeur ye Faransi cɔla anw fɛ Bamakɔ yan o ma ye k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ an ka fanga ɲɛmaaw la k'a dɔn k'a fɔ tile 3 y'o o di a ma a ka anw ka jamana a k'a to an ɲɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a na mɛ i da don fɛn dɔw la walima a b'a fɛ k'i da don fɛn minnu na k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu tɛ a ɲɛsira la bi u tɛ a ɲɛsira la o kɔrɔfɔw kɛlen kɔfɛ muso kunnabali den n'o ye Faransi ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye minɛn u y'a siri koyi an bɛ waati min na komi bi a Joël Meyer ko a taara Faransi ka anw ka jamana k'a bila dɛ kunnafonidilaw ka fɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka transition ɲɛmaaw la k'a dɔn k'a fɔ hakaja hali min bɛ tali kɛ Amidu Boli la Amidu Boli o fana kun ye CEDEAO ka cɛden ye a fana bɛ ka sira fila tagama CEDEAO ka cɛden kun don min ni a bɛ Burukinabew ka jamana kɔnɔden don CEDEAO ka baara a tun bɛ o la anw fɛ Bamakɔ yan waati dɔ fana sera k'a dɔn k'a fɔ ko dankɔrɔba in a commencera k'i sen don fɛnw na fɛn minnu ni a ka baara tɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye olu tɛ dɔwɛrɛ dɛ fɛn min bɛ se ka to fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ fanga min ni o bɛ an kunna nin ye fanga in ka se ka dafiri cogo min na k'a dɔn k'a fɔ Amidu Boli a fana yera o kow la o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ anw ka maaw u sɔmi ka jan kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye sɔ fɛn o fɛn dun i b'a sɔrɔ k'a fɔ anw ka faamaw ko u ye a jukɔrɔji
ji min dɛ o sababu la k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye Hamidu Boli ye k'a dɔn k'a fɔ tile 2 k'o di a fana ma ni k'a dɔn k'a fɔ tile 2 in ma tɛmɛ ka to anw ka jamana kɔnɔ min m'a kɛ Hamidu Boli ɲɛna k'u n'o bɔ a ɲɛna o sababu la Hamidu Boli a fana ye duuru don fiɲɛ na o k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Faransilakaw la i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ ani u cɛ bi k'a sababu kɛ nin waleya minnu ni olu tugutugura ɲɔgɔn na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛmɛ sɛbɛn ka Faransilakaw ka u sɛbɛn dimi an kɔrɔ nka i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan fanga min ni a bɛ jamana in kunna a ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen sɔn bɛ ninnu ɲɛ maa o maa bɛ yen ni ko i bɛ kala turu an ɲimi ɲɛ nɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u n'a a bɔ a la dɛ Masiri filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ nouveau réveil kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛn awɔ kosɛbɛ maa cuwa tɛ kɔrɔ kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara nin waati na min ye Bintu Sajo an bɛ foli ta ni k'ale sɛgɛrɛ Faransi Abu Safinɛ Jara ni manko ni i ni n'a ma tiɲɛ f'i ye i jugu sara o k'a f'i ye indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Dawuda Sangare a ko fulakɛ a kumara a ko mun ye Musa mara mun ye mara parti yɛlɛma ko tɛ wa a kɔni a kumara dɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye transition marabaw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan yurugujugu kɛlɛ minnu kun y'a baaraw boloda Abu Safinɛ Jara ko in sumalen don dɛ k'u ka tɛmɛ ni baara in ye Dawuda Sangare mun ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ dɔ n'o de ye Musa Mara ye a kɔni ye kunnafoni ni ka bɔ ka bin Cayi a ka kunnafoni sira dɔw fɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye maa minnu bɛ ka jamana mara nin waati n'o bɛ Asimi Goyita n'a ka cɛdenw kofɔ baara belebele minnu n'u y'o yira k'a fɔ k'u bɛn'o kɛ transition in kɔnɔna la lakana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abu Safinɛ Jara k'u kan'u kɔ don abada mun ye yuruguyurugu in kɛlɛli la dɛ yuruguyurugu ka kɛlɛ fo ka taa se a dan de la wa mun ye sɛbɛnfura minnu n'olu labɛnnen don nin waati na k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen hali siga kɛlen don maa minnu na k'u ye jamana in nafolo ni k'a ŋɛnɛmu Abu Safinɛ Jara u bɛ se ka wele mun ye kiri bunakun o kɛnɛ kan cogo min na Fatigiba ka fɔ la mun ye Dawuda Sangare a ko n'i ye Mali in jateminɛ k'a lajɛ mun ye jɛkulu minnu sigilen don cakɛda minnu sigilen don walasa mun ye ka yuruguyurugu kɛlɛ Abu Safinɛ Jara a cakɛda k'a bɛ t'i jɔ fo 4 ɲɔgɔnna la i bolo kuru vérificateur général de BVG wa ale ye kelen ye l'office central de lutte contre l'enrichissement site o tɛ OCLE ye wa cellule nationale de traitement des informations financières Santifu t'ale wa o bɔlen kɔfɛ cellule économique et financière du parquet o tɛ 4 ye wa Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu ye jɛkulu mun n'a sigira jamana in kɔnɔ la yuruguyurugu a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na nka Fatigiba ka fɔ la n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ la yuruguyurugu ko a ɲɔ ɲɛna kosɛbɛ maa kelen ka maa ba kelen k'o ta ŋɛnɛmu Abu Safinɛ Jara ko a ɲɔ ɲɛna kosɛbɛ a ko o ko in de kɛra sababu ye Lajiburama fanga n'o bɛ bɛɛ ka fanga kɔfɔ M5 ye wulikajɔ nin k'o bila sen kan k'o sababu kɛ mun ye yuruguyurugu a kun sɛbɛkɔrɔ cayara i bɛ ka fanga a waati i bɛ ka fanga ale kɛra c'est tout c'est fini Fatigiba ka fɔ la an ka segin an kɔ dɔɔni wagati mun na mun ye mouvement Espoir Mali kura n'o bɛ nouveau Mali kofɔ a kun ɲɛminɛlen don Cheikh Umaru Sisoko bolo a waati ni ko Lajiburama a kun bɛ fanga la ani ministre mun bɛ yen bi n'o ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen don refondation ma n'o de Ikasa Mayiga a donni kama ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa fara mun ye association caman kan société civile politikimaw minnu kɛlen bɛ ka guwara kɔni a donni kama k'a da ka ɲɛsin IBK ka fanga ma u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko mun ye IBK fanga ye Abu Safinɛ Jara ko fanga ye maracogo jugu yuruguyurugu k'o de ɲɔ ɲɛna kosɛbɛ k'o dun tɛ se ka dabila abada ko Lajiburama fanga ko a ka ta ka pɛrɛn Fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko IBK fanga o binna uti kalo tile 18 san 2022 a ko décembre kalo tile 16 san 2021 a yira k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ ka bila sen kan abada n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye IBK fanga ko ale binna pewu wulikajɔ ka kɛ joona mun ye yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ la cogo min na o sababu kɛ waati mun na Lajiburama ale tun bɛ fanga la a yira k'a fɔ ko jamana 179 a yira k'a fɔ ko jamana 179 yuruguyurugu mun bɛ kɛ yen Abu Safinɛ Jara ko a dagosi ka bon an nana an jɔ jamana 129 na o la o b'a yira k'a fɔ est-ce que t'a la management yuruguyurugu a bɛ kɛ an ka jamana jugu a bɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la mun ye n'i ye yuruguyurugu jateminɛ k'a lajɛ a ɲɔ ɲɛna kosɛbɛ i mana taa an ka douane na a ɲɔ ɲɛlen don yen impôt fo ka taa fara mun ye marché public wa polisi so o kuma tɛ fɔ kiri bunakun kɛnɛ kan o kuma tɛ fɔ an ka ministre so o kuma tɛ fɔ hôpitaux n'i donna o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara o kuma ko a ti fɔ i bɛna ye k'a fɔ an ka cakɛda caman de bɛ yen a kɔni tolilen don fo k'a fɔ ko a tolilen don o
o sabu ke mun ye yurugu Abu Safina Jara ko a ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ Tabarikala. Fatigi ba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i bɛ ka fanga ale kɔni dafirila Hashim Koyita n'a ka cɛdenw a y'a yira k'a fɔ ko mun ye lakanabaliya o kɛlɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko bolodenkɔni ko a bɛ si yurugu ma dɛ a siga kɔni tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye lakanabaliya an ka lakanabaw u wulilen don k'u jɔ sen kan nin waati laban ninnu kɔni na wa Bamanciw u b'u k'u surutu cogo min na u b'u k'u surutu ten nka mun ye yurugu kɛlɛ u k'a dɔn k'a fɔ k'o ye maliyɛnw fɛla ko ba de wa maliyɛnw bɛ fɛ yurugu ka kɛlɛ ko a ka kɛ Fatigi ba ka fɔ hali bi a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina Jara n'o de f'i ɲɛna délinquance financière fo ka taa fara mun ye ɲangilibaliya kan ninnu ɲaɲɛna an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ a ko ni dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ hali bi mardi don n'o bɛnna septembre kalo tile 21 ma san 2021 mun ye fête d'indépendance yɛrɛ kɔnɔna la jamana faama ale y'a yira k'a fɔ ko mun ye yurugu kɛlɛ mun n'o baaraw bolodalen don k'u tɛna sigi kɔ koyi wa mun ye wulikajɔw bɛ kɛ campagne baw na kɛ ka don mun ye an ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko o baaraw bɛ sen na nka Fatigi ba ka fɔ la o kɔrɔfɔ in fɔ a bɛ ni kana kalo damadɔni bɔ dɛ an kɔni ɲɛ t'a la fɔlɔ k'a fɔ ko yurugu kɛlɛ mun n'o baara n'o daminɛlen don Abu Safina Jara ko ɲɛ t'a ko bɛ ka yala o sabu kɛ ko in ka suma fo k'a fɔ ko a ka suma Fatigi ba ka fɔ la a ko hali bi an bɛ don min na k'a bi k'a bɛ yurugu kɛlɛ ko a dabɔra i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye avion présidentiel o bɔlen kɔfɛ o avion présidentiel mun yɛrɛ la n'a kɛra sababu ye ni ka taa Sumelu Bube Mayiga ka taa ale da kogoɲanu ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye Madame Bɔrɛ Fili Sisogo ale fana bɛ kogoɲanu ni ɲɔgɔn cɛla la Mahamadu Kamara ale fana bɛ kogoɲanu ni ɲɔgɔn cɛla la ko nin bɔlen kɔfɛ mun ye yurugu mun n'o fana kɛlɛ kiiri baarakɛlaw u ye baara mun fana ni k'o kɛ o de ye ni hakili b'a la faali jugu mun kɛra an ka jamana kɔnɔ mun ye juillet 2020 o kɔnɔna la maa minnu kɛra sababu ye k'o faali kɛ walima bolodenkɔni sinen don maa minnu na siga kɛlen don maa minnu na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Fɔsati ɲɛmaaba n'o de Umar Samake ale fana minɛna k'a bɛ nin na waatinin bɔ maa t'a dɔn ko o ko fana ko a bɛ taabolo min na a ko n'o bɔra yen an ye mandat d'arrêt international mun n'o fili kaco ma n'o bɛ i bɛ ka denkɛ o kɔfɔ maa fana t'a dɔn k'a fɔ ko o ko in k'a bɛ taabolo min kɔnɔ n'a bɛ don min na ko bi nka Fatigi ba ka fɔ la a ko waati sera mun ye an marabaw u b'a dɔn k'a fɔ ko malidenw ni gɛlɛyabaw kan bi o de ye yurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o sabu kɛ yurugu Abu Safina Jara a ɲɔɲɛna fo k'a fɔ ko a ɲɔɲɛna wali transition kɔnɔna la u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye maa dɔ b'a kɔnɔ Abu Safina Jara yurugu u b'a kan k'a dabila u t'a dabila dɛ u tɛ se dɛ yurugu u tɛ se dɔw a donna dɔw joli de fɛ walahi o fɔ n'o donna joli fɛ n'i ma joli bɛɛ sama k'a bɔ n'i m'o joli sama k'a ban k'a joli sama yɛrɛ a ti dabila koyi a ti dabila ko n'o tɛ hali bi yɛrɛ ka kuma don hali an bɛ waati min na komi sisan dɔw b'u sɔn u t'a dabila u b'u sɔn walahi parce que yurugu a fasi ka ca dɛ ayi ne yɛrɛ ma se ka mun faamu c'est pour cela i b'a ye politicien caman bɛ kule la bi jamana in kɔnɔna la ko ninnu de sumalen don a b'u tiɲɛ politicien caman bɛ ka kule bi k'a daminɛ mun ye Alpha Fanga ka n'a bila fo IBK Fanga politicien caman b'a kɔnɔna la bi n'i ko sisan cinquantenaire a tɛ de cinquantenaire kɛ yan a tun bɛ jɔn bolo a koɲɛ tun bɛ jɔn bolo marché tun bɛ a marché tun bɛ maa min bolo cinquantenaire a marché tun bɛ jɔn bolo a tun bɛ yen politikimaa minnu filɛ kule la nin k'a marché tun b'olu de bolo u k'a ko sɛgɛsɛgɛ a wari kɛra cogo min na u k'a sɛgɛsɛgɛ a sɛgɛsɛgɛ an y'o de fɔ engrais feerela tɛ tracteur feerela tɛ o kɛra jamana in kɔnɔ yan a marché tun bɛ mun bolo u k'a sɛgɛsɛgɛ u k'a larawe k'a ban ani min ka kan o ka da kan dɛ pili prévoqué awɔ pili prévoqué k'a b'i ka waati marché tun bɛ jɔn bolo a marché tun bɛ jɔn bolo u k'a sɛgɛsɛgɛ ani min ka kan o ka da kan an ka carte ninaw cɛ a marché tun bɛ jɔn bolo fo ka ban koyi passeport a carte a marché tun bɛ jɔn bolo siraba minnu n'u dara i bɛ ka waati a siraba ninnu n'u ma bɔ karila ka dɛnɛ sɔrɔ a marché tun bɛ jɔn bolo sira fa dɔ bɛ ka dalen kura bɛ ka tiɲɛ a marché tun bɛ jɔn bolo jamani a ma nɔgɔ c'est-à-dire que c'est pour cela waati dɔ ne tɛ jigin politicien ninnu na quoi ne tɛ jigin u la o n'i y'a mɛn i bɛ wo ci la ko élection ka kɛ i bɛ kɛnɛma de o a k'a sɔrɔ jamana bɛ yen a yɛrɛ bɛ kɛnɛma de o a k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ kɛnɛma e ka kulisi wo bɛ e ka kulisi la i bɛ yɛlɛ i ka i yɛlɛ yiri sanfɛ n'i y'o ko fɛn ni sumalen dɔrɔn k'o kɛ aw nɔ tɛ yan o don an marabaw nɔ tɛ yan n'o tɛ a ko bɛ se nin na ma se u ka kɛlɛ daminɛ yurugu kɛlɛ u k'a daminɛ a ka suma dɛ Mali kɛr c'est vrai baara in ka suma minɛ ça tarde trop
aka suma ko ka fila bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ affaire caman de bɛ jamana in kɔnɔ sécurité baara ka kɛ yurugu kɛlɛ baara ka kɛ Alpha Mar fanga yɛrɛ ta ka bɔ yen k'a daminɛ ATT fanga la ka n'a bila bi i bɛ ka fanga la ɲagamini min kɛra a kɔnɔ la dunni min kɛra a kɔnɔ la n'i y'a dossier bɔ k'a da bi wallahi jamana in bɛ san 10 an mago si tɛ maa ka wari la an mago tɛ kɛ maa si ka dɛmɛ la maa minnu y'a dun k'a minɛ u la an ka bâtiment minnu feerela mɔgɔ minnu ma a dossier bɛ cogo di han fɛn caman bɛ yen bâtiment public minnu n'a feerela mɔgɔ ma a dossier bɛ cogo di k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye o de kama n ko ni ma tiɲɛ f'i ye a b'u jugu sara k'a f'i ye ni tiɲɛ wallahi maa si tɛ yen an kɔni tɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ nka mun ye arajo foyi tɛ mun ye transition in dɛmɛ k'an kɔni wula fɛn bɔ yan ayi o tɛ mais ni mun ma ɲɛ an b'a fɔ dɛ an b'a fɔ dɛ n'aw sumalen don baara min na an b'a fɔ dɛ o bɛ fɔ dɛ a bɛ fɔ dɛ suma ɲaamɛ nin fɛ u ka nin daminɛ a bɛ fɔ dɛ i bolo don an ka taa Boubacar Traoré k'a dɔn k'a fɔ ko subamuso kɔrɔnin ma min den dun ale na ɲɛnɛnka min den dunna o ti ɲɛnɛ dɛ abada mais n bolo don mais bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko nouvelle horizon doguna ale ka sɛbɛn don doguna a ko k'a dɔn k'a fɔ maliyɛn min bɛ yen n'a sigilen bɛ Côte d'Ivoire walima n'a bolila ka taa Côte d'Ivoire n'a kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ jamanikuntigi ye a ye k'a dɔn k'a fɔ a kɔrɔfɔ ko da wuli bɛ sonkala ma ye dɛ parce que ka fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Toguna a Traoré ni kɔni y'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kaw u kumana k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka ministre des affaires étrangères la walima u ka ministre de l'intérieur et de la sécurité ni o ye général Jamade Vagado k'a dɔn k'a fɔ ko a kumana maliden min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ nin waati na ni a bɛ Côte d'Ivoire k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛmɛ k'i yɛrɛ autoproclamer k'i yɛrɛ kɛ jamanakuntigi ye k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ ka miiriya la fɛn min bɛ tali kɛ février 27 n'o don sera un dimanche a na kɛ n'a bɛɛ bɛn dimanche don dɔ ma dɛ k'a dɔn k'a fɔ ko n'o dugu jɛra a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ale na kɛ Mali a jamana ɲɛmaa ye Fatabugu maramu nka i b'a dɔn quoi Côte d'Ivoire kaw ka ni communiqué ça c'est médecin après la mort kabi waati mun na a b'a cɛ kun bɔlen mun na a ma se ka dankara la kabi waati n'i y'a mɛn a bɛna sigi k'a fɔ ko wa ko n kɛra ye o yanni le 27 cɛ o yanni dimanche cɛ o a ye fɛn dɔ kɛ a y'o ye o u m'o ye a est-ce que u bɔra ka kuma la n'an ka gouvernement kelen ka mun ye u ka mɔgɔw saisi u ka sɔrɔ ka nin déclaration nin kɛ tan sɔnni a ka se nin ma dun ça c'est médecin après la mort c'est le médecin après la mort Toguna ale ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin jamana in ta k'a lajɛ min ni o ye Côte d'Ivoire ye Mali sigiɲɔgɔn jamani k'a dɔn k'a fɔ Mali teri jamani don k'a dɔn k'a fɔ badenya ani sinsinsiraw caman bɛ anw ni Côte d'Ivoire cɛ ka jateminɛw kɔni b'o la k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka Mali politicien na minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ saga ani waati ni u b'a fɛ ka jamana in k'a déstabiliser ni o ye ka jamana in k'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲagami k'a dɔn k'a kɛ c'est fini et c'est tout ye k'a dɔn k'a fɔ saga ani waati bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ni min b'o la ka bɔ Bamakɔ walima ni min b'o la ka bɔ Mali la o bɛ taa i da Côte d'Ivoire o bɛ t'i da Côte d'Ivoire faamaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ u b'a k'i n'a fɔ fosi ma kɛ u ti minɛ ni boloda u la u ti mandama da min kan k'o ka minɛ u t'o baaraw kɛ ko nin b'a jira k'a fɔ tuma dɔ la maa bɛ se ka sigi a kan k'a fɔ ko yali Côte d'Ivoire ni anw ka badenya Côte d'Ivoire ni anw ka sinsira min ni a tun bɛ kɔrɔlen yali ko a bɛ sen nɔ bilen wa parce que ka fɔlɔ ni o ye Toguna a ye ne kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ka kɛ ni CEDEAO ye k'a dɔn k'a fɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ani union africaine ka taa bila commission caman na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ à l'ordre constitutionnel retour à l'ordre constitutionnel o ye ka segin kɛ k'a dɔn k'a fɔ sariya gafeba min ni k'a dɔn k'a fɔ ni u baaraw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a bɛ n'a fɔ olu so sɔrɔlen bɛ nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu filɛ nin ye CEDEAO ka taa bila union africaine na ani k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tɔnba minnu bɛ yen ninnu ka wuli ka jɔ ti dɔwɛrɛ an bɛ waati min na komi bi retour à l'ordre constitutionnel sariya kisɛba k'a dɔn k'a fɔ segin bɛ se ka kɛ o ma cogo min na k'a dɔn k'a fɔ o de kɛ bɛ gɛlɛya caman ye o ni cɛ min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ maliden don min ni a cogoya ko Ibrahima Kamara lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ fɛn min bɛ tali kɛ nin kunnafoni na a ye bɔlɔlɔ a y'a sa minɛ bɔlɔlɔ ka se radio so caman ma k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ maliden dɔ bɛ min ni a bɛ mouvement dɔ ɲɛmaa don k'a dɔn k'a fɔ ni a cogoya ko mouvement républicain ni a président a cogoya ye k'a dɔn k'a fɔ ko Ibrahima Kamara k'a dɔn k'a fɔ a bilalen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ kaso la anw fɛ Bamakɔ k'a dɔn k'a fɔ kun min kun y'a bila kaso la bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min ko escroquerie faux et usage de faux Ibrahima Kamara a b'i n'a fɔ a kun minɛ na ka don kaso la waati min na Ibrahima Kamara a minɛ a bilalen kɔrɔ kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ a kɛlen filɛ ka taa nin ye ka t'i da Côte d'Ivoire lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ anw ka
wagabo caman de bɛ yen Wallahi. anw ka bamaji caman de bɛ yen Wallahi. maa minnu bɛ yen saga ni waati n'u b'a fɛ ka jamana in k'a déstabiliser Kosɛbɛ. maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka jamana in k'a ɲagami a caman bɛ yen n'u bolila u tɛ taa dugu wɛrɛ la u tɛ taa jamana wɛrɛ la u bɛ t'u da Côte d'Ivoire wa n'u taara Côte d'Ivoire caman bɛ yen mun b'u to Côte d'Ivoire k'a dɔn k'a fɔ ka kunnafoni jugu k'a ci anw ka jamana in kɔnɔ Awɔ. kunnafoni jugu bɛ tɛmɛ radio sow sanfɛ k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ u sanfɛ Wallahi. ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa nin badiya kow k'u ta ka bali k'a sɛgɛrɛ Wallahi. a bɛɛ lajɛlen ti kɛ jamana wɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire. parce que bɛɛ ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ waleya min ta ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ Ouais. k'u to jamana wɛrɛ kan n'i y'a kɛ ni Côte d'Ivoire tɛ n'i y'a kɛ jamana wɛrɛ ye I bɛ k'a bɔgɔ dɔn k'a de la. fɔ ko o fa ma ko olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛ bɔgɔ k'a de la. dɔn k'a fɔ ka npogo ka a npogo kɔnɔ kelen k'a bila A bɛ du la. parce que bɛɛ ka fɔla Wallahi. an bɛ waati min na komi bi ni jɛ in kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka i yɛrɛ autoproclamer n'o de ye k'a jira k'a fɔ ni février kalo tile 27 n'o tɛmɛna fatɔ. ale na kɛ Mali jamana kuntigi waati min na i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ Awɔ. anw ka jamana a ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre de la justice Kaso. min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ procureur général Awɔ. cour d'appel o cogoya la Awɔ. i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye saisir kɛ Kosɛbɛ. ministre de la justice ale kɛlen bɛ ka o saisir k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ Awɔ. A ka minɛ dɛ. maa min ni o cogoya ko Ibrahima Kamara ale kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ cɛjugu min fɔ k'i to jamana wɛrɛ kɔnɔ ka nin kɔrɔfɔ cɛjugu k'u ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ a bɛ se ka taa da Mahamadu Kamara a tɔgɔ Ibrahima Kamara kan cogo min na Wallahi. parce que b'a ka fɔla waati min na i k'a dɔn k'a fɔ anw ka ministre u ye nin baaraw kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛlen kɔfɛ a b'i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na des médecins après la mort O don. k'o kɔrɔfɔ kɛlen kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ivoirien olu filɛ ka walasa u kana se ka maloya min bɛ u kunna u ka se ka bɔ u kunna dɔɔni Kosɛbɛ. ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ telew la ka bɔ radio sow la wa k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ bɔlɔlɔw sanfɛ u ka kɔrɔfɔ k'olu fɔ kɔrɔfɔ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ u ka ministre des affaires u ka ministre de l'intérieur y'o fɔ o ti dɔwɛrɛ dɛ o de ye k'a fɔ ko cɛ min ni a kɛlen filɛ ka nin kɔrɔfɔ in fɔ wa k'a dɔn k'a fɔ olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Kosɛbɛ. k'a dɔn k'a fɔ ko Mahamadu Kamara ka taa minɛ koyi k'o kɛlen kɔrɔ kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ivoirien u y'u ka polisiw bila ka taa a ka so k'a dɔn k'a fɔ ko u taara sɔrɔ Mahamadu Kamara walima Ibrahima Kamara a conjoli a bolila ka bɔ Fugɔtɔ. Wallahi. Fugɔtɔ. a taara Bada. a ye Côte d'Ivoire bila A ma bilu ɲinɛ ma. ayiwa Wallahi a ma bilu ɲinɛ ma. Wallahi a ma bilu ɲinɛ ma. Sɔnni a ka se nin yɔrɔ ma dun. N'i y'a mɛn k'i binna i talonna don. Awɔ. Yanni i ka jigin bi yɔrɔ la n k'i bɛ jigin talon yɔrɔ de la. Walima sen min y'i se ye. Awɔ. I bɛ jigin o de la. Nin bɛ taa sigi don mun na k'a fɔ ko ko ni février kalo tile 27 sera o. A don mun ye Côte d'Ivoire marabaaw m'a mɛn wa. u y'a mɛn U ka élection kɛra fɛn jumɛn ye o don. ma élection kɛ N'i y'a mɛn ko nin bɛ taa sigi n ka ye vidéo min kɛ a bɛ saba bɔ. a b'a bɔ Yanni le 27 cɛ. Aw bɛ taa jɔ ko aw ka polisiw taara o nɔfɛ o m'o sɔrɔ yen mais c'est du n'importe quoi. biri kɛra k'a fɔ toguna a ko k'a dɔn k'a fɔ waati min na k'a dɔn k'a fɔ nin baara in an ka ɲɛmaw u ye nin baara in kɛ Awɔ. o de waati la k'a dɔn k'a fɔ o maloya bɛ ivoiriens kan u ka ministre des affaires ministre de l'intérieur k'a dɔn k'a fɔ ni o ye général Jo Made Vagondo k'a dɔn k'a fɔ ko a sɔrɔlen filɛ ka wuli ka jɔ k'o boloda n'o de ye ka polisilakaw k'olu bila i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahima Kamara u bɛ se ka taa a ɲini cogo min na waati min na polisilakaw kɔni ye canjali kɛ a ka du kɔnɔ o y'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ Kamarakɛ a ye duuru don fiɲɛnɔ wɔrɔni bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ministre a kɔni ye kɔrɔfɔ dɔw kɛ dantigɛ dɔw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin dankɔrɔba in na n'o de ye Kamarakɛ ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛna to yen dɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu tɛna sɔn fiyewu jamana min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ badenya ni sinjiya min bɛ Mali ani Côte d'Ivoire cɛ u tɛna sɔn fiyewu maa ka bɔ i ka jamana kɔnɔ min ni i bɛna i ka faso kana jɔya min bɛna kɛnɛ ka waleya cɛjuguw ta i ka jamana k'o sɛgɛrɛ k'i to olu ta dugukolo sanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ ka se ka da dankɔrɔba in kan ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ u ka ministre kɔni y'a jira k'a fɔ badenya sinjiya k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya coopération olu bɛɛ lajɛlen bɛ olu ni Mali cɛ kuma in k'a dɔn k'a fɔ u tɛna sɔn fiyewu maa wɛrɛ ka bɔ i ka jamana kɔnɔ ka na jamana wɛrɛ ka na buruja olu ta dugukolo kan dɛ kuma k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maa min ni o cogoya ko Ibrahima Kamara n'a kɛmɛ k'i yɛrɛ proclamer k'a fɔ ko ale de bɛna kɛ jamana kuntigi wa haka ja gouvernement ko a na o bila sen kan nin waleyaw bɛɛ lajɛlen ko u n'a kɛ k'u to Côte d'Ivoire dugu kɔnɔ ka gouvernement k'o sigi ale n'a ka président kɛ k'i to Côte d'Ivoire Mali cogoya la ka gouvernement k'o sigi k'i to Côte d'Ivoire Mali cogoya la min bɛ tali kɛ assemblée nationale la a n'a ka CNT a n'a fɛn tɔ bɛɛ lajɛlen k'a n'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'i to Côte d'Ivoire dugukolo kan étant donné que ko a na Mali gouverner k'i to yan o tɛna se ka kɛ a tiri filɛ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Toguna ale ka sɛbɛn Cheikh bi Jara y'a fɔ cogo min na Facebook président de ale o ale ye Facebook président de ye ale ye Facebook président de ye kosɛbɛ cɛ ka kɛ président ye k'i to jamana wɛrɛ ale ye Facebook président de i ye yɛrɛ ka kuma don awɔ cɛ Kamarakɛ tɛ o a fɔra minnu ka dugukolo kan o de don sa nin bɛɛ ye Alassane de ye walahi
Alassane Dunga Sabali Mali ne Côte d'Ivoire cɛla a wagabo bɛɛ batu da balimaya mun bɛ an n'u cɛ a wagabo bɛɛ ti da ni a wagabo in bɛɛ ti da wa ɲɛ b'a fɛn fɛn nansara jamana sɔrɔ a fɛn fɛn cɛnni kɛ jamana in kɔnɔ n'u bɛ sisan jamana kɔ kan u bɛ wogo ci la ye a bɛɛ tɛmɛna Côte d'Ivoire de fɛ a bɛɛ bɔra Mali la ka tɛmɛ Côte d'Ivoire de fɛ u tɛ se ka taa sanfɛ sira in fɛ o a caman taara duguma sira in fɛ o de kama an k'u ma n k'u ka yɔrɔ in fana jateminɛ kosɛbɛ k'a jateminɛ Abu Safna Jara Ali Bisradama an bɛ taa n'a ye radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Warada la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 indicateur drone fɔ ne b'ale gosi n bɛ bɔ ni ale ye Abu Safna Jara kuma mun n'o bɛ taa dugutigi bulon na dugutigi den i man k'i kunda kɔgɔ la ko o lamɛn mun ye a jamu tɛnɛ a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye an ka lakanabaw n'a bɛ an ka lɛfamaw kofɔ olu bɛ ka wulikajɔ mun ni k'o bila sen kan Abu Safna Jara a kɛra sababu ye mun ye rebelle ninnu n'a bɛ Bamancɛ kɔrɔ ninnu kofɔ Abu Safna Jara u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen o Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye dɔgɔkun kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna dɔgɔkun tɛmɛnen fo ka n'a bila nin dɔgɔkun in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamancɛ kɔrɔ ninnu n'an k'a ma ko rebelle olu minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ u ka kɔrɔfɔ ko a cayalen don koyi u ka kunnafoni ko a cayalen don a ko a laban yɛrɛ kɛra maa mun ta ye jɛkulu mun ta ye n'an k'a ma ko Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad ACIA ko a laban kɛra o de ta ye mun ye tɛnɛndon n'o bɛnna février kalo tile 28 ma olu y'a ɲini anw marabaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ bɛnkan sɛbɛn mun n'o ba an n'olu ɲɔgɔn cɛla la n'an k'a ma ko accord d'Alger an ka marabaw fɛlata ye fɛn jumɛn de ye a la accord d'Alger u bɛ n'a kɛ de wa u tɛ n'a kɛ de wa k'u ka fɛn fɔ olu ɲɛna joona k'u bɛ fɛn mun kɔni ko o faamuya Fatigiba ka fɔ la a ko ni dun ye nin ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a lajɛ siga t'a la koyi mun ye Bamancɛ kɔrɔ ninnu u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don o sababu kɛ an ka lakanabaw bɛ ka wulikajɔ mun bila sen kan nin waati laban ninnu na terroriste bɛ ka buruntu cogo min na Abu Safna Jara ko a kɛlɛ bɛ sababu ye ni ka Bamancɛ kɔrɔ ninnu ni k'u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ Fatigiba ka fɔ la hali bi a ko mun ye Alimu Mohamed ale ye ACIA ale ye kumalasela ye ale kɔni ye kunnafoni di mun ye radio international dɔ sanfɛ mun ye kunu o tun tɛ mars kalo tile fɔlɔ ye wa k'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana a n'anw marabaw k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ koyi i n'a fɔ olu ka kunnafoni k'a di cogo min na accord d'Alger mun n'o bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛla o la o accord d'Alger Abu Safna Jara ko an k'an fɛlata fɔ a la dɛ a bɛ kɛ de wa walima k'a ti kɛ de wa ko an ka fɛn fɔ olu ɲɛna k'olu bɛ se ka mun kɔni k'o faamuya Fatigiba ka fɔ la a ko yanni o cɛ kɔfɔlen n'o bɛ ACIA cɛ in kɔfɔ yanni ale ka kɔrɔfɔ cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na i bɛ na k'a fɔ ko mun ye Musa Ag Asharatun ale ye mun ye porte parole jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko CSP ale fana ye olu ka porte parole ye ale fana ye kuma ni ka a ta a y'a yira k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ ka kɛ joona ko mun ye accord d'Alger ko aw ko ka bila sen ka joona ko mun ye accord d'Alger olu fɛla ko tɛ dɔwɛrɛ ye accord d'Alger ko a baara ko a ka kɛ nka Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko in dun jateminɛ k'a lajɛ nin waati laban ninnu na mun ye ni maa ninnu ye n'a bɛ ACIA maa ninnu kofɔ fo ka taa fara mun ye CSP kan CEMA jɛkulu ninnu ca mun ye marifa ta mun ye jamana in kɔrɔnfɛn fan na u caman de kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ kunnafoniw bɛ ka di cogo min na kunnafoniw bɛ ka di ten siga t'a la koyi Abu Safna Jara k'u jɔrɔlen don fo k'a fɔ k'u jɔrɔlen don o sababu kɛ nin waati laban ninnu na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka lakanabaw jamana in camancɛ bolo caman bɛ yen fo ka taa fara mun ye a kɔrɔnfɛla kan olu minnu tun bɛ mun ye diinɛ marifatigiw bolo an ka lakanabaw bɛ ka bɛɛ lajɛlen minɛ ka bɔ diinɛ marifatigiw bolo ni ka a segin faso ma Fatigiba ka fɔ la a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ san 2012 a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko nin maa minnu filɛ nin maa tɛ ninnu ni terroriste yɛrɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na koyi o sababu kɛ a maa minnu dɔw bɛ yen sɔgɔmada fɛ mun ye u tɛ terroriste ye mais su mana ko i bɛ taa sɔrɔ terroriste guloki Abu Safna Jara o donnen mu u kana nka Fatigiba ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye nanzaraw français troupe française de kun kɛlen bɛ ka ninnu maa ninnu k'u tinti kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bɛna segin kɔ k'o balo boloda Abu Safna Jara k'u jɔrɔkun dɔ koyi k'u jɔrɔkun dɔ bi k'u jɔrɔkun dɔ sini o sababu kɛ an ka jamana in kidaliyan fan fɛ o mun ye rébellion yɛrɛ ye a sun dora yen de wa o rebelle minnu bɛ yen Abu Safna Jara a dogolen tɛ maa si la k'u dɛmɛnen don maa mun fɛ o de ye faransikɛw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko faransikɛw olu bɛ ka segin kɔ k'o boloda Abu Safna Jara ko mun ye maa ninnu siga t'a la u kan ka jɔrɔ koyi
Abu Safina Jara fasigaba ka fɔla mun ye a jamu tɛ dɛ a ko mun ye ni bamanci kɔrɔ ninnu u bɛ ka ne kunnafoni fɛn fɛn di nka an ka lakanabaw kɔni tɛ ka kuma olu kɛlen bɛ k'u da gulɔbaransigi fɔlɔ olu tɛ ka kɔrɔfɔ foyi fɔ ni ka ɲɛsin u ka baabu in kɔni ma a ko ni dun ye accord d'Alger duguci sɛbɛn ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu n'i ko k'i bɛ nin lawale an ka jamana kɔnɔ a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya a bɛ na ne duguci ye a bɛ na ne mun ye indépendance k'o tali ye ka di mun ye Azawadikaw ma Abu Safina Jara n'o dun kɛra o bɛ kɛ nin ye ka ɲɛsin an ka jamana ma wa fɛn mun don k'a bɛ da tariku la don n'a nataw la Fatigiba ka fɔ la u kɔni bɛ wuli ka jɔ mun na nin waati laban ninnu na siga t'a la koyi u jɔrɔlen dɔ bi wa u jɔrɔlen dɔ sini o sabu kɛ mun ye an ka lɛ fama Abu Safina Jara olu kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan Bamaciko k'a daminɛ n'o de fina Kaye fo ka taa gosi Kidali Bamaci bɛ fan o fan k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔ a jamu tɛ ne ale kalimkalatigi Abu i bonya o b'a la bidi kɛra ka fɔ indicateur du renouveau n'i y'ale bila ne na indépendant n'o ta calaw indépendant ka kɛ ni a ka bɔli ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ arabado mars kalo tile 2 san 2022 a bɛ o kɔnɔ koyi i k'a dɔn k'a fɔ i bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ sisan a kelen ye o kelen don koyi ni min bɛ tali kɛ association Gawo Lamabure la a k'a dɔn k'a fɔ i bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ ko ninnu ye jaabi ta ka i k'a dɔn k'a fɔ ka Azawadi maaw k'u sɛgɛrɛ koyi parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mamadi Aidara a y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ Gawo min ni a tɔgɔ ko l'association Gawo Lamabure a k'a dɔn k'a fɔ ko waati min na ninnu ye nin kɔrɔfɔ cɛjugu in mɛn k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko HCA k'a dɔn k'a fɔ ni olu ko u ta ye Azawadi ko ye waati min k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon février kalo tile 28 tɛmɛnen ninnu ye kɔrɔfɔ cɛjugu dɔw fili k'a dɔn k'a fɔ min ni u y'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ n ti dɔwɛrɛ dɛ o de k'a fɔ min bɛ tali kɛ Azawadi ko la k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ Azawadi ko la bi u bɛ a la sini min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ accord de paix walima accord d'Alger k'a dɔn k'a fɔ l'application de l'accord d'Alger n'o ye k'a dɔn k'a fɔ accord d'Alger tɛgɛdɔ sɛbɛn bɛnkan sɛbɛn min ni a labɛnna k'a dɔn k'a fɔ Algérikaw fɛ yen min ye k'o baaraw k'a lawaleya k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min duguci sɛbɛn n'a fɔra ko ka baara in ka waleya k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye anw ka jamana in k'a ci dɛ o kuma maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin application in na ko ka baaraw k'a bɛɛ lajɛlen kɛ min ni o ye Azawadi ko ye ko k'o baaraw ko k'o kɛ dɛ o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu min ni ale bɛ Gawo o ye association Gawo Lamabure ye ni a ɲɛmaa ye Abdul Kader Mayiga a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ko olu dusukun tɔɔrɔlen bɛ wa k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ olu nisɔngoyara wa nin kɛra balalɔkoba ye olu bolo k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi maa ka bɔ k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛna fɔ bilen k'a fɔ ko olu bɛ Azawadi ko la maa ka bɔ bilen minnu bɛna fɔ k'a fɔ ko olu bɛ fɛn min bɛ Mali ko ye olu t'o la bilen olu bɛ Azawadi ko la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dugusi cɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ k'o labɛn ka baara kɛ ni o ye maa ka sɔrɔ dugukolo in ka min o kɔrɔfɔw fɔ Maliden na bilen a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ma bɛn olu ma bi a ma bɛn olu ma sini o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ association Gawo Lamabure ninnu y'a jira k'a fɔ ko maa si ka bagabaga k'a dɔn k'a fɔ o tɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka anw bɔ an dabolo kan koyi maa si ka bagabaga tɛna an bɔ an dabolo kan min bɛ tali kɛ anw ka gouvernement ɲɛmaa la maa ka bagabaga tɛna se ka u bɔ u dabolo kan ka jan min bɛ tali kɛ anw ka jamanikuntigi yɛrɛ la o de ye Asimi Goyita bagabaga foyi kana to ninnu ka bɔ u dabolo kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ accord de paix de la réconciliation ni a signera Algérikaw fɛ yen maa si ka bagabaga kana to ko u ka a baaraw kɛ dɛ kuma in k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ n'o ye Abdul Kader Mayiga ye ninnu y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɔlen filɛ ka nin kɔrɔfɔ in k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u nisɔngoyalen bɛ u kɔrɔ dɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kangarɛmadakanw na ko ka ta ka u sɛgɛrɛ kuma hali bi k'u bolo da u dusu la u ka sɔn ka segin ka don Mali ko a minɛn kɔnɔ wɛrɛ mais min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ accord d'Alger min ni a kɔrɔfɔ fɔlen filɛ nin ye a kɔni yirala k'a fɔ ko sɛbɛn don sɛbɛn min k'a dɔn k'a fɔ min bɛ kɛ sababu ka se ka anw ka jamana in k'a ci koyi min bɛ kɛ sababu ka se ka anw ka jamana in ka gɛlɛya caman don anw ka jamana in kɔnɔ kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ assise nationale la assise nationale y'a jira k'a fɔ ko relecture kan ka kɛ ko in na n'o de ye ka se k'a fɔ papier min ni a labɛnnen filɛ nin ye tɛgɛnɔbila kɛra papier min na a ye k'a dɔn k'a fɔ segin kan ka kɛ a yɔrɔ dɔw kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ taa Mali yɛrɛ ale kanu na minnu bɛ taa Mali ka intérêt kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ fɔra assise nationale fɛ f'a ka kan k'a dɔn k'a fɔ minnu kan k'u bɛ Azawadi ko la bilen n'olu b'a fɛ ka kɛlɛ k'a kuraya minnu b'a fɛ ka jamana kɔnɔden dɔw hakili bɔ u ja kan ka jamana kɔnɔden dɔw la bagabaga a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ka kɔrɔfɔ tɛna kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ k'an bɔ an ja kan kɔrɔfɔ ninnu tɛna kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka malidenw ka an ja wuli fiyewu o de sababu
sababu la k'a dɔn k'a fɔ association Gawo Laman Bori ninnu ni a ɲɛmaa ye Abdul Kader Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu na soutien bɛɛ lajɛlen ta min bɛ tali kɛ docteur Sukali Kukala Mayiga la wa soutien bɛɛ lajɛlen na ta i k'a dɔn k'a fɔ ka Asimi Goyita k'a sɛgɛrɛ n'a ka jan Abdoulaye Diop o min bɛ wuli ka jɔ caman na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ se ka bila a yɛrɛ kan cogo min na o kuma association ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka nin baara in n'u bɛ ka kɔrɔfɔ cɛjugu in fɔ ka ko a kana kɛ sababu ye jamanadenw an ja ka wuli fiyewu an ka da kan k'a fɔ min bɛ tali kɛ Azawadi ko la ko nin y'a kɔrɔfɔ nin y'a bannen wa n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Azawadi ko a ka ban pewu an ka jamana in kɔnɔ Mohamed Aidara ale ka sɛbɛn min ne a bɛ indépendant kɔnɔ indépendant foli o bɛ taa ni ka a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ an b'a yira kanubaw la k'a fɔ hali bi k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ mun ye Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjurusira 76 33 43 03 Nuhu Sanogo Nuhu Sango nin waati n'an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Bintu Keita foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ Nouvelle Horizon Abu Safinɛ Jara n bɛ n bolo dɔn n bɛ bɔ ni a ye n ma nin ye n ma nin mɛn Abu si ma labɔli kɛ ne si ye labɔli kɛ i b'a mɛn siga t'a la i b'a a ye an ka taa mun ye commune de o kɔnɔna la nin ye muso dɔ ye Abu Safinɛ Jara Jarabi man ɲi Jarabi man ɲi Jarabi man ɲi cogo di a man ɲi dɛ Jarabi man ɲi wa man ɲi man ɲi dɛ walahi da in ye kabako da ye a man ɲi cogo di a faamuyali kojugu bɛ na ni kojugu ye o tiɲɛ a faamuyali kojugu n'i ma faamu k'a da hakɛ la a bɛ na ni kojugu ye a bɛ na ni lebu ye a bɛ na n'o ye a bɛ na ni lebu ye walahi awɔ a ko nin ye muso dɔ ye Abu Safinɛ Jara a n'a ɲamakɛ u ka mɛnja kɔni o kama u taara ka den kɔni k'o to taxi kɔnɔ wa maa dɔ ye den ta o la den kasira Abu Safinɛ Jara o taara di mun ye 3e arrondissement na kɛra Mamane Ture a ko nin ye musolaka dɔ ye musolaka in a si sanji a bɛ sɔn ka t'i jɔ sanji 35 ɲɔgɔnna o la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye caméra cachée n bɛ siran nin ɲɛ dɛ nin ma ɲi dɛ caméra cachée i farati dɛ a bɛ Bamakɔ fan caman fɛ sisan dɛ dogo ni dogo ka di aw maa minnu ye aw jɛrɛlaka ninnu n'a ma n ka muso ye tera de ayi a tɔgɔ tɛ ɲɛ Jara tɛ ni muso kɛra Jara ye cɛ ye jumɛn cɛ tɔgɔ ma fɔ ko muso ye Jara de cɛ tɛna kɛ Tarawele muso ye Jara ye dɛ alors cɛ tɛ Tarawele dɛ comment Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye caméra cachée dɔ kɔni ne ni muso ni ka a filmer i bɛ na ye k'a fɔ ko nka k'a kɛra mun ye chambre de passe dɔ kɔni o da la o tɛ kibaruya duman ye dɛ ayi ni man di ayi ni man di i k'o lɔn wa chambre de passe o jumɛn a b'o n bɔ fili la fɛngɛ mɔgɔ bɛ tɛmɛ yɛrɛ da yɔrɔ min na n bɔ fili la sa denw ayi n ko mɔgɔ bɛ tɛmɛ yɛrɛ da yɔrɔ min na olu tɛ denw chambre de passe a faamulen don mɔgɔ bɛ si so minnu kɔnɔ i b'a loué i bɛ si a kɔnɔ bi sini dɔ bɛ si a kɔnɔ mɛnja o de bɛ kɛ non c'est pas dit que a bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ bɛ sunɔgɔ ka ye ayi dɛ o tɛ chambre de passe ye dɛ o t'o ye dɛ o tɛ fankelen fɛ o tɛ fankelen i bi kalabanci kɔrɔ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko nin kɛra chambre de passe dɔ kɔnɔ muso dɔ n'a a ɲamakɛ wa ɲamakɛ in ko tun ye mun ye chauffeur ye Abu Safinɛ Jara u yɛrɛ ka negejuguya kama u taara ka den kɔni k'o to mun ye taxi kɔnɔ den kulela fo ka kule u taara don chambre de passe kɔnɔ mun kɛra den ma kule de den ma kule a kule b'a Abu ayi ne mankan tɛ dɛ den de kulera e bɛ ka den kule ka ne layɛlɛ den de ma kule comment ni den kulera de e ma kalan ko den kulera Fatirikeba ka fɔ la a ko nin kɛwale ko a kɛra tɛnɛn don n'o bɛnna février kalo tile 28 ma maa caman ye nin ja kɔni maa caman y'a ye bɔlɔlɔ o sanfɛla la bɔlɔlɔ a b'a sanfɛ mun ye miniti 3 ɲɔgɔnna i bɛ muso dɔ kɔni ye Abu Safinɛ Jara a bɛ ka kasi a b'a fɔ ko ale den taara min Abu Safinɛ Jara ni du ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye muso ye
ana ɲamakɛ dɔ bɛ yen sa ɲamakɛ in kɔni ye chauffeur ye o tɛna kɛ taximan ye waati mun na sa musolaka in yɛrɛ ko tun bɛ fɛ ka taa mun ye Kati a tun bɛna taa a mako dɔ kɔni o la ye o yɔrɔnin bɛɛ a ɲamakɛ in n'o ye taximan ye ani o y'a sɔrɔ muso in den dɔ bɛ yen den dɔ b'a bolo den tɛ tɛmɛ san 3 kɔni o kan den tɛ tɛmɛ san 3 o kan o bɛ taxi kɔnɔ ɲamakɛ in de y'i kanto k'a fɔ ko an ka taa mun ye chambre de passe la Abu Safina Jara muso in kɔni o tugura mun ye ɲamakɛ in kɔ Abu Safina Jara waati mun na sa u taara se mun ye chambre de passe la u tun bɛ fɛ u ni mun ye den san 3 in u ka don o chambre de passe o kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ nka mun ye o gardien ye maa mun bɛ lakɔlɔsili kɛ ye o ko abada ko tigɛ yan maa 2 de bɛ don jɛ b'a dɔn maa tɛ kɛ 3 ye dɛ maa 3 tɛ don yen alors ko 3 taa mun ɲini maa 3 tɛ don yen alors mɔgɔ 2 de bɛ don maa 3 tɛ don den wo c'est 2 alors pourquoi 3 Abu Safina Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye gardien ale guwara da k'a jira k'a fɔ ko mun ye o maa 3 mun ye npogotigi muso san 35 ani a ɲamakɛ n'o ye taximan ye fo ka taa fara mun ye den sanji 3 kan k'u tɛ don so in kɔnɔ Abu Safina Jara u ye wulikajɔ jumɛn de kɛ mun ye taximan ye a ko nin ko in tɛ gɛlɛya koyi muso yɛrɛ ko nin ko in tɛ gɛlɛya koyi an ka taa mun ye den ka taa bila taxi kɔnɔ an ka taa an ka mɛnja boloda u y'a kɛ ten desa ni Bamakɔ y'a kɛ ten a fɛn bɛɛ bɛ Bamakɔ yan o la Abu Safina Jara waati mun na sa u taara nin den sanji 3 ka t'o bila taxi kɔnɔ u yɛrɛ y'u kunda mun ye chambre de passe o kan ka mɛnjaw baaraw k'o bolo da Abu Safina Jara o waati kelen na mun ye den a bɛ kule cogo min na taxi kɔnɔ woyi ama ja la o b'a sɔrɔ yan bɛ ida sabali ma fɔ dɛ Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ waati mun na kɔni muso in a n'a ɲamakɛ n'o bɛ taximan in kofɔ u bɛ tila u ka mɛnja la waati mun na o nana sɔrɔ mun ye dɔ kɔni ye den kasibaatɔ o ye taxi kɔnɔna la o ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka t'o di mun ye 3e arrondissement maaw ma u taara n'a ye kɛ taranden Abu Safina Jara ni kibaruya in kɔni siga t'a la dɛ wa a kɛra de wulibali kɔni don mun y'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi hali n'o y'a sɔrɔ den kɔni mun ye musolaka ye a kɔni a bɛ 3e arrondissement a ko ba ale n'olu ni ɲɔgɔn cɛla la nka mun ye ɲɔgɔn de f'i ɲɛna n dɔgɔ n kɔrɔkɛ den kana to i ka jarabi kosɛbɛ ayi jarabi ba man ɲi n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna fɛn fɛn n'o ka ɲi adamaden ma n'o ka di ni ye o tɛ hɛrɛ i ma o tɛ hɛrɛ ye i ye n ka kɔrɔfɔ in faamu awɔ kojugu fɛn o fɛn de bɛ yen Abu Safina Jara ko a ka di ni ye o tɛ ɲuman ye i bɛ da hakɛ rɔ dɛ da ɲuman ye ni ma nin dama tɛmɛna sa dɛ awɔ ala cɛ nka den in fa a mana an balaka in sɔrɔ a kun kan ka a mana bɔ polisiw bolo kuma o ma nin ko sɛbɛ nin ko juguyara dɛ e ma dɔn taximan fana ala o de la moto taxi ko ka fisa dɔɔni kuma dɔ la ni moto taxi dɔɔni kun tɛ kɛ o a bɛ kɛ a tɛ kɛ wa den bɛ sigi moto sanfɛ wa kana nin si ma ɲi Abu walayi nin si ma ɲi hajimani ha Bamakɔ a n'a kɔnɔ ko Bamakɔ a n'a kɔnɔ koba ala Baba Kulubali vraiment fu la an ye mun kɛ an kɔni k'a lase de koyi mun kɛtɔ don o de fɔtɔ don o de fɔtɔ don dɛ o ni cɛ maa caman ye bɔlɔlɔ sanfɛ dɛ a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ siga t'a la cɛ yɛrɛ foto wa muso kɛ o muso bɛ kule di a bɛ k'a den de ɲini nin man ɲa aw bɛ a ka an tu bannen la wagati min na dɔ ye den ta ka tɛmɛ n'o ye den bɛ kule la taxi kɔnɔ dɔ ye den ta ka taa den di 3e arrondissement ma ko nin bɛ kule la o tigi ni ce maa min y'o kɛ vraiment o ɲana o ma fisa den mana mɛ mobili kɔnɔ lala a ka étouffé kojugu Bintu Keita nin kɛra koyi kɛra dɛ wula nka kɔni Abu i bɛ nin ko ninnu na n'i m'a dabila siga t'a la don ne bɛ libu ayiwa siga t'a la dɛ a bɛ kɛ dɛ i bolo don an ka taa bidi kɛra k'a fɔ waati a tɔ man jan bilen n bɛ n bolo don ma bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau o de ale ka sɛbɛn don ko an ka taa i k'a dɔn k'a fɔ jamana min bɛ yen ni o cogoya ko Ukraine yɛlɛ bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a dagaba wuli o kɛmɛ koyi e yɛrɛ kun na taa ye o ne wa ɲɛmaa ko k'a bɛ n'i bila ka taa yen ka taa mun na ye taa reportage la Abu
reportage foye journaliste man ka sira terrain ay non an b'an ta ɲɛnabɔ kɛrɛdaw fɛ i delila an ka ɲɛma yɛrɛ bila ka taa ye fɛn dɔw bɛ yen olu ye ɲɛma fɛnw de ye i y'a mɛn reportage bɛ ɲɔgɔn ye reportage minnu ye pays ni pays ye ɲɛma yɛrɛ de bɛ taa ye yɔrɔ ah oui c'est comme ça oui le premier responsable ale de kan ka taa ye an minnu ye kɛrɛfɛmɔgɔw ye dugumataw ye subaliternes anw bɛ da an da yɔrɔninw fana na i ka kuma ye tiɲɛ alors i ka kuma ye nin tɛ ɲɛma ka taa yɔrɔ ye i ka kuma ye tiɲɛ alors nin y'a ka taa ɲɛma tun bɛ safo kunu yana n'a bɔr'o la a ka taa Ukraine ni reportage kɛ en direct sur les ondes de la radio Noura FM ah bon i ka kuma ye tiɲɛ an bɛna tila k'a ko négocier ayiwa biri kɛra k'a fɔ o de ale ko k'a dɔn k'a fɔ jamana min ni o cogoya ko Ukraine an bɛ waati min na komi bi mugu sisi a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a dɔn k'a fɔ Ukraine an bɛ waati min na komi bi dagaba wuli ale kɔni sɛbɛn kɛmɛ dɛ fɛn min bɛ tali kɛ malidenw ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo bɛ i kun na anw ka maliden minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw an jɔrɔ bɛ an dɔnɲɔgɔnw la anw ka maliden minnu bɛ nin yɔrɔ in na k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi maliden caman bɛ nin yɔrɔ in na a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka Bamakɔ k'a sɔrɔ koyi parce que b'a ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ n'i taara Ukraine bi fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ farafin caman de bɛ yen wa i k'a dɔn k'a fɔ mantɔrɔ ta mɛ k'u sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ farafin kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ bɔliw la u b'a fɛ k'o baaraw kɛ koyi caman de bɛ yen minnu b'a fɛ ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ kalanko a bolo kan ni olu bɛ wele ko étudiants minnu bɛ kalanko bolo kan wa farafin caman de bɛ yen minnu bɛ kalanko bolo kan kalan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔko o siraw kan k'a dɔn k'a fɔ ka se kalan sira wɛrɛw ma nin farafin caman de bɛ nin dugu in kɔnɔ bi an bɛ waati min na komi bi jamana min bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ Ukraine ni a kɛlɛ a sɛbɛ daminɛ mɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ mugujugu bɛ ka ci cogo min u bɛ ka ci ten a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ siningile fo ka taa se waati min ma fɛn min bɛ tali kɛ mugujugu la u bɛɛ lajɛlen bɛ ka ci fiɲɛ wulilen bɛɛ lajɛlen bolo bɛ i kun na sababu la i k'a dɔn k'a fɔ farafin minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka i ka jamana k'a magwɛnɛ sababu la i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ k'u ka jamana k'a magwɛn sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ bɔda min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ fɔ jamana min bɛ yen n'u b'a wele ko Kiev k'a dɔn Kiev o na kɛ a jamana a fa dɔ ye dɛ k'a dɔn k'a fɔ o tɛ a capitale ye waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka bɔli k'a bolo da a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Ngwara bɛ taa da u ɲɛ a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ farafin minnu bɛ jamana in kɔnɔ a b'i n'a fɔ u b'a fɛ k'olu utiliser dɔw bɛ u wele cogo min na ko bouclier k'a k'i n'a fɔ olu kɔni bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka se ka don u ni juguw cɛ cogo min na u b'a fɛ ka farafin ninnu ka o bila o hukumu kɔnɔna na ka farafin ninnu bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka jamanaw la n'o y'u ka pays d'origine ye k'a dɔn k'a fɔ u bakina jamana minnu kɔnɔ u bɛ se ka olu masɔrɔ cogo min na ɲinɛɲɛ dɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali ko u y'a tɛngun o la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don olu kɔni bɛ waati min na komi bi hali farajɛ minnu bɛ yen ni olu k'u bi bɔ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ sira di o farajɛw ma olu ka bɔ nka min bɛ tali kɛ olu farafinw na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ma kɛ cɛ jɔlen ye ko i bɔta dɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɔda min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni maaw bɛ bɔ o fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka avion k'a ta i k'a dɔn k'a fɔ aéroport niveau la u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ farafinw na o farafinw kana se ka bɔ wa farafinw ka bɔbaliya ti dɔwɛrɛ dɛ olu bɛ se ka u dɛmɛ kɛlɛ la cogo min na walima olu bɛ se ka utiliser cogo min na i n'a fɔ minnu u kɛlɛ kɔnɔ u bɛ minnu wele ko bouclier farafin ninnu bɛ se ka kɛ o ye cogo min na o de sababu la farafinw bɛ ka u yɛrɛ ɲini maa maa bɛ yen n'o ye golofima ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'u yɛrɛ ɲini parce que b'a ka fɔla min bɛ tali kɛ an ka malidenw na ko tabari kala maliden fɛn o fɛn ni a bɛ dugu in kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi ko a caman bɛ min ye bɔda sɔrɔ n'a ka jan dɔw yɛrɛ kɔni ko olu sera Bamakɔ ka ban dɔw bɛ yen olu ma se Bamakɔ nka min bɛ tali kɛ Ukraine dugu kɔnɔ kɔni na i ka dɔn k'a fɔ ko a caman ɲɛ o bila koyi lasiri filɛ an ye min bɔ nouvelle indicateur du renouveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛn don o de foli bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ an bɛ dugawu don kɛ farafin fɛn fɛn nin waati na Abu Safinɛ Jara Ukraine kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ cogo min na lafiya o kɔnɔna la n'o tɛ polo in de kɛlen bɛ ka Ngwara kɔni k'o sɛbɛn da ko min ye farafin tɛ tɛmɛ polo in ko farafin tɛ tɛmɛ polo in de kɛlen bɛ ka Ngwara k'a sɛbɛn da ko farafin tɛ tɛmɛ an kɔni bɛ Ala tanu ka Ala barika da maliden caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara olu kɔni purukutura fɔlɔ an ka dolacila dɔ yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye château ye château an bɛ don min na ko bi a bɛ Bamakɔ yan château bɛ Bamakɔ yan château bɛ Bamakɔ yan kosɛbɛ Mohamed Si foli bɛ taa ni k'i sɛgɛrɛ hali bi muso in ka kuma dɔw ma jɛn ni a ye ayi a ka ɲi i y'a faamuya
Abu Safna Jara ni waati na foli ani tanu ni walimando o be tani ka kanuba ni dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la i n'a fɔ an y'a yira lamɛnnikɛla jɛkulu la Aratunura FM anw ka san fila 2e anniversaire o baaraw bɛna boloda ka daminɛ mun ye marisi kalo tile 11 ni kana kuncɛ marisi kalo tile 15 marisi kalo tile 11 mun ye an bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye Pink Club ale bɛ mun ye hippodrome o kɔnɔ la Abu Safna Jara an bɛ taa an sɛlɛ ye peut-être negulu yɔrɔ dɔ kosɛbɛ n'o bɔra yen o don sera o dirasi 400 ye n'o bɔra yen Abu Safna Jara o dugusajɛ n'o bɛ bɛn mun ye marisi kalo tile 12 ma mashallah radio Nura FM yɛrɛ dala an kɛlen bɛ ka mun ye bala kɛnɛ ko o sigi mun ye fitinɛ yelen caman o bɛna ye kɛnɛ kan wa hali mun ye concours de danse o baaraw fɛnɛ ko o bɛna boloda mun ye nin kɛnɛ o kɛnɛ kan o na kɛ mun ye marisi kalo tile 12 n'o dugu jɛra marisi kalo tile 13 mun ye clinique mun bɛ n'an ka ma ko clinique espoir ma bɛ ba n'a ka cɛdon ko fɔ anu bɛna taa masalanga sɔ ko kɛ ta la samaki bugu dulaci terrain na a tigɛ basi ye ko a nana dɛsɛ mun ye sɔrɔmuw na dɛsɛ pikiriw na dɛsɛ comprimés na dɛsɛ dɔgɔtɔrɔw na t'u kɛrɛ kan Abu Safna Jara o dugusajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye janvier marisi kalo tile 15 an ka musolakaw olu fana kɛlen bɛ ka wele kɔni k'u bila 6e arrondissement Umar Dambele ale ka musolaka minnu bɛ yen 6e arrondissement polisi musow olu fana na Nura FM musow ni 6e polisiw olu fana tɛna ɲinɛ milɛtu ni a fɛn bɛɛ kɔ siga t'a la dɛ an ta tɛ kuma in dama ye dɛ abada ndolaci ni a tɛmɛna i n'an cɛ i bɛ dɛsɛ bi la dɛ Umar Dambele commissaire Umar Dambele a f'i ka maaw ɲɛna k'u labɛn dɛ k'u labɛn n'u m'u labɛn an ka muso ninnu ma nɔgɔn dɛ ninnu bɛ tile entraînement la hali sisan dɔw tɛ la entraînement la ninnu m'u to se ka kilomɛtiri 70 boli kilomɛtiri 70 b'a boli voilà Abu Safna Jara o bɔlen kɔfɛ sa mun ye kuranɛ kalanw baaraw bɛna boloda ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ n'o ye kuranɛ bɛ kalan wa mun ye dakabana gato an b'o tigɛ k'o sɛlɛ kɔnɔ la mashallah o baara ko o na kɛ waati in kɔni sɛbɛkɔrɔsi la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walimadɔn Mali kɔnɔ fo ka taa bila Mali kɔkanna la Mamadu kun sɔgɔlen ma an na waati kɔni a sɛbɛkɔrɔsira an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen na sɔgɔmada in na Abu Safna Jara kosɛbɛ bɛti kɛra k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na waati kɔni a sɛbɛsira o kuma bɛɛ lajɛlen ni a faamu k'a fɔ waati kɔni ye waati ye waati sɛbɛnli o tɛ waati ye ni a sera k'an dɔn cogo min na an na bi taa an n'a susuri an b'a susuri ala sɔnna kosɛbɛ kumaso kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko gafu jɛman ka Madu Mayimunatu ka dakantigi nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ Yakuba Gindo bolo dɔgɔnɔw ka ambassadeur Yusuf Sisoko a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa fara mun ye Gawusu Keyita manden masa foli bɛ taa ni ka sɛgɛrɛ Tefilɛsa Ina Arama an yɛrɛ ka journaliste Jɛnɛba Danbele foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ bɔlɔlɔ sa o tun bɛ mun ye musokɔrɔba ɲuman mɔden bolo n'o de Mamu Kamara mɔden Burama Tarawele bɔlɔlɔ o tun b'ale bolo kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safna Jara ni Boubacar Traoré bete wassalam